Kasangani Mali Sénatolanta Fédération Nyamayaso Kanyona Djere Balalenye mi bolodale no kabla marsikalo tletano lon flanata Bamako groupement pour la refondation du football malien ko kanya dawre di Mali Sénatolanta ma aka kuna fondi kene ka kunu kari Bamako ayayira kunyona Djere Balalen sige kunte saria sosodo anga gajaba siselame ton mogodo aka haklan fle akan amma balali koyo seben fara mina be no 2021 ulu ko kakany obo mona teke surtout que nango ka nuko kube fesa ko ka a fale don balalena ni ya kono ko laje point tani duru ube point tani woro nyona be bi ni lu kona laje be fe ka munu fale o be fe de ka balonta ere marali balonta ere musaka ko ka bendron mo munu re ba kono nana ka belu dron munu be nyemo wala biya munu nyonga la bi ka belu re kunda mama odron e flana emi ka fo ni présenté ma chité ka nyama yin nu lorete ulu re dron o de be se fra kura kono ba vie be bulola bi yala awsremo de nyewa ay kasira onya ka fo ko ni taxi kala na dron ale bi toala mais est-ce que au kakande kuma e minyo hakilna la est-ce que au kakande est-ce que akay jamana re ma bi ka fo ko boko mo mi ta re bulu ko ka fo ko ka do fen do nyema la fen do Mali re kumabo fo ka ta boko fo ka ta kofe iya e ka fo ko aka place ko re FIFA la bi amase ka ta passe gele baka oh bon maintenant o nyema mimba to beta kofe no nyema ere tise ko ore réunion re ke la je munun kan ka ke ere tise kata o la je la bon maintenant au lieu que solution de kanisa mimba to ni ote barabi se ko non ko hal na te abse ka continuer présidentielle la o de cas de force majeure ni assemblée générale ordinaire flinyo ko de nyefo inyana o kan ka ke ni sambana clé bikonoto folo janvier février mars o kan ka ton boloda ton lasigi boloda ka bewele ka fo bon 100 min temena amena a nyefo awnyina mara kera chukudi musaka nunu nana u donna bala chukudi clé bikonoto de ambolo pour que ka o barake oh bon maintenant o make ko kana la jere balalen ke dron ka taxi fala même ta ka woro ko kuma fo donc kata ko do ku fara ɲɔgɔn ka kaso a mangante ka kɛ ten yɛrɛ ni aw ka tosi ma kama bo no abena mun kɛ n'a ma kambo ɲ'a fɔ hali sini dɔrɔn an bɛ sɛbɛnfuraw ci autorités bɛɛ ma k'u lakodɔn k'u bɛ fɛ ka ko min labɛn an tɛ jɛni a ye a ma fɔ ko assemblée kana kɛ dɛ assemblée min n'a bɛ tali kɛ ka mɔgɔw sen bɔ balontan na an t'o la dɔgɔkun in kɔnɔna na an na Mali Sénatolanta Fédération Nyamayaso ka laseli mɛn ko in kun kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don